قال الشافعي رحمه الله لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم قال سافي إمامنا سافي كو رحمه الله الله كهنا رحمه الله تعالى لو ما أنزل له حجة على خلقه إلا هذه سورة لكفتهم nin fana tawsiri bɛna bila derisu wɛrɛ de an bɛ kuma tant que safayi ka ko fɔra ye an bɛ kuma majahabi naani tigiw kan yan n bɛ kuma ashabu ahlil hadis n bɛ kuma olu fana kan yan k'a yira an bɛ wagati min na n balimaw majahabi naani tigi u ɲɛnamayara k'u ka ɲɛnamaya ban ahlil hadis kutubu sita tigiw u ɲɛnamayara k'u ɲɛnamaya ban k'a sɔrɔ ni mawulidi kunta tɛ bɛn'u bɛɛ ka fatu wagati fɔ aw ye alimamu abu hanifa numani bun sabiti majahabitigiw fɔlɔ ye de abu hanifa u b'a fɔ numan ibnu sabiti ale wolola ewa san min na ewa hijiriya san 80 na sanatu samani sanatu samanina min alhijiriya hijira san 80 na abu hanifa ale bangera o de la a bɛ bɛn miladi ma nasaraw ka jate ma 699 o ye abu hanifa ka wololi ye 699 abu hanifa ale fatura hijira 150 mi'a wa hamsina hijira san 150 abu hanifa fatura a bɛ bɛn miladi ma 767 767 abu hanifa fatira o de la wa majhabuhu alhanafiya u b'a fɔ ale ka majahabi ma ko hanafiya ta'assasa almajhab fil iraq baghdad abu hanifa ka majahabi a y'a dila k'a to iraq de baghdad nin ye abu hanifa ye a y'o fatu wagati dɔn wa hijira 150 alimamu maliki ibn anas imamu na maliki ibn anas ale bangera sanata salasu wa tisiina min alhijira hijira 93 maliki bangera o de la hijira 93 maliki bangera o de la miladi 715 o ye maliki bangeni ye maliki ale ewa fatura hijiriya 179 o ye maliki fatuli ye hijira 179 maliki fatura 796 maliki fatura wa majahabuhu almalikiyi ale ka majahabi u b'a fɔ maliki ta'assasa almajhab maliki y'a ka majahabu in dila fil hijaz saudiya jamana de ka hijaji dugu almadinatul munawwara maliki ka majahabi dilana o yɔrɔ de la maliki fana fatu wagati a y'a janto o la 179 hijira imamuna maliki fatura alimamu muhammadu ibn idris o de ka ko fule ka fɔ yan muhammadu ibn idris asafayi ale bangera hijira min ye 150 ale bangera o de la hijira 150 imamuna safayi a bangera o de la 766 miladi 766 imamuna safayi rahimahullah ale fatura arba mi'an wa arba ni arba wa mi'atain arba wa mi'atain hijira 204 imamuna safayi fatura hijira 204 820 miladi o ye imamuna safayi faturu ye o majahabuhu safayiya ale ka majahabi u b'a fɔ safayi ta'assasa al-majhab fi baghdadi summa jada fihi fi misra imamuna safayi ka majahabi lesira a y'a dila k'a to iraki de baghdadi mais safayi labanna misra de ka majahabi tɔ ka dɔ fara ka ye alimamu ahmad bun hanbali majahabi tigiw laban ahmad bun hanbali ahmad bun hanbali hijira A imamu Ahmad bin Hanbali, ale wolola hijira 164, hijira 164. O Ahmad bin Hanbali bangera o de la 780 miladi, 780 hijiriya, 164. Ahmad bin Hanbali bangera o de la. Ahmad bin Hanbali fatura hijira 241. Ahmad bin Hanbali fatura o de la 855 miladi. Majhabuhu alhambali, u b'a fɔ ale ka majahabi ma ko Hanbali. Ta'assasa almajhab fi Baghdad. Ahmad bin Hanbali fana ka majahabi dira la Baghdad de, Iraq. Bon, ni majahabi tigiw min filɛ nin ye, min ye Abu Hanifa ani saba in si ma ɲɔgɔn sɔrɔ tile la. Abu Hanifa, ale ni saba in bɛɛ ma ɲɔgɔn sɔrɔ tile la, mais saba in ye ɲɔgɔn sɔrɔ tile la: Imamuna Malik ani Safai ani Ahmada. Safai tun ye Maliki ka kalanden de, Ahmada fana tun ye Safai ka kalanden ye. Ahmad bin Hanbali, Imamuna Safai ye Muwata kala Imamuna Maliki de la. A bɛ komi Maliki ye Safai ka karamɔgɔ ye, Maliki kalanden ye Safai ye, Safai fana ka kalanden ye Ahmada ye, Ahmada bin Hanbali karamɔgɔ ye Safai ye. Nin ye majabi naani tigi ye. O n'an donna Bugari fana ta bɛna ɲɛfɛ derisu wɛrɛ la. Al-Bukhari, ale fana fatura, u b'a fɔ yɔrɔ dɔ ma Wajikistani, al-mutawafa sanata. Imamuna Bukhari fatura hijira 257. Bukhari fatura o de la hijira 257. Muslim, o fatura Irani de. Ale fatura hijira 271, min ye Muslimu ye. Nasayi, ale fatura tarakamusutani, almutawafa sana. Safai fatura hijira 303. Abi Dawuda Afghanistani, ale fatura yen de. Abu Dawuda fatura hijira 275. Turmiji, u b'a fɔ Wasikistani, Wasikatani, almutawafa sana. A fatura hijira 279. Safai fatura o de la. Ibnu Majaha, ale fatura Irani. A fatura san min na, hijira san 273. A bɛ komi ninnu fana bɛ min ye, ɛwa, majahabi naani tigi ye ani min ye kutubu sita tigiw ye, u bɛɛ y'u ka ɲɛnamaya kɛ alqurunul mufaddala. Ni ciden ko jamakulu min ye jamakulu fasamanti ye, parce que min ye majahabi tugu laban, Imamuna Safa, ale taara fatura 303. Donc ka taa hijira san 100 fɔlɔ, Maliki wo, ewa ewa, ka taa Abu Hanifa la hijira san 100 fɔlɔ, ka taa hijira san 100 sabanan, a majahabi tigi o, a hadisatigiw, u bɛ ɲɛnamaya ka fatu o de kɔnɔ. U bɛ ɲɛnamaya ka fatu o de kɔnɔ. U tɛ mawulidi dɔn. Mawulidi min filɛ nin ya, donna diinɛ la dɛ fi qarni rabi alhijiri, hijira san 400, hijira san 400, mawulidi donna diinɛ la o de la. Qurunul mufaddala, minnu ɲɛnamaya san 300 in kɔnɔ ka taa san 400 na in na, a si tɛ mawulidi dɔn, a si tɛ mawulidi dɔn. Mawulidi donna diinɛ la hijira san 400 na de. Maliki ninnu, majahabi naani tigi in tɛ mawulidi in dɔn, a ma don diinɛ la u ɲana. Kutubu sita hadisa tigi in bɛɛ y'u ka ɲɛnamaya kɛ, u tɛ mawulidi dɔn, a ma don diinɛ la u ɲana. Bon, donc ni mɔgɔ min ko mawulidi kɛli ye ciden kanu ye, ni ayiwa, ni majahabi naani tigi ma a dɔn, u m'a kɛ, u m'a kɛ. Kutubul hadis, kutubu sita, u tigi mawuludu ma a ma na u ɲana, olu fana ma mawulidi kɛ, u tɛ ciden fɛ de ya. Ni mɔgɔ min ko ko mɔgɔ min tɛ mawulidi kɛ, ko e ma ciden kanu, i t'i janto i ka kuma fɔta la. Majahabi naani bɛɛ tɛ ayiwa ciden fɛ yan, u tɛ ciden kanu wa? Kutubu sita hadisa ba hadisa wɔɔrɔ in tigi e, olu tɛ ci, olu fana tɛ ciden fɛ yan, u ma mawulidi kɛ dɛ. Sebaw ma mawulidi kɛ, Abubakar ninnu tɛ ciden fɛ yan. Sɛbɛnw i ma mawulidi kɛ, tabinan i ma mawulidi kɛ, tabi tabinan i ma mawulidi kɛ, karin alqurunul mufaddala u ma mawulidi kɛ. Ninnu tɛ ciden fɛ wa? E b'a fɔ ko ni mɔgɔ min ma ewa mawulidi kɛ ko a tɛ ciden fɛ dɛ. Nin si ma mawulidi kɛ, u tɛ ciden fɛ de wa? U bɛ ninnu tun tɛ mawulidi dɔ de la, jahiliw de don. Mawulidi de ala kanu de, ciden kanu de, ninnu ye jahiliw de tun t'a dɔn. I b'o de fɔ wa? N'u ko u tɛ ciden kanu de, i ye nkalon tigɛ i katawura. A n'u ko ayi, ninnu tun tɛ mawulidi dɔ de, jahiliw de don, i ye jahiliya danbe ka taa ninnu ma. I ye kuma jugu belebeleba fɔ, i ye kuma jugu belebeleba fɔ. Donc an bɛ min fɔ n balimaw, komi wagati kosɔn n y'a fɔ cogo min deresi wɛrɛ, donc ni min kalala Safayi ka kuma ni Bugari ka kuma, kuma bɛna kɛ olu fana kan. Donc k'a yira kɔni nkalon min bɛ jamana in kɔnɔ, yawa tilonkɛ min bɛ jamana in kɔnɔ, n'u y'a kɛ komi sɔbɛ kɔ, bidiya min bɛ jamana in kɔnɔ, n'u y'a kɛ komi diina dɔ, k'a kɛ komi sariya, bali k'a kɛ komi wajibi dɔ, a k'a dɔn bidiya fi kirikiri, bidiya fi kirikiri. Delila t'a la min nahiyati tarikhiya, delila t'a la min nahiyati shar'iyya. Mawulidi min filɛ nin ye, tariku tariku sira la delila t'a la, wa diina sira la delila t'a la. Parce que tariku la, tarikutigiw yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔsɔ ciden wololen nin kalo la ka taa kuma 7, k'a fɔ ciden yɛrɛ bangera nin kalo tile 12nan de la, kuma sabatilen t'o ye. Bali muhaqqiquna ye min sabati yɛrɛ, u ko nin kalo a tile 9nan ko ciden bangela o de la. K'a fɔ ciden bangela 12nan de la, delil sabatilen t'o yɛrɛ la fɔlɔ. Donc ni delila ma sabatɔ la, o b'a yira ko mawulidi in kɛli nin kalo 12nan la, delila t'a la tariku la. Ahan, sariya don, kurana hadisa sɛbɛnw, ewa kurana kɔnɔ hadisa kɔnɔ delila tɛ mawulidu la. Kurana aya kelen tɛ kurana kɔnɔ n'a bɛ mawulidi kɔfɔ. Ciden ka hadisa fadisa fɔra, hadisa kelen tɛ min bɛ mawulidi kɔfɔ. Mawulidi kibaruya tɛ kurana kɔnɔ, mawulidi delila tɛ hadisa kɔnɔ. Ciden ma mawulidi kɛ, a ma mɔgɔ yamari ni mawulidi ye, a ma mawulidi kɛ ni sariya ye, la bi qawlihi wala bi fiilihi wala bi taqririhi. Ciden ma mawuludi kɛ ni sariya ye n'a ka kumakan ye, a ma mawuludi kɛ ni sariya n'a ka kɛwale ye, a ma mawuludi kɛ sariya ni mɔgɔ y'a ka ɲa n'a y'a sabati. Mawulidi ma sabati nin bɛɛ la. Khulafaul arba, khalifa 4, Abubakar Sidiq, Umar ibn Khattab, Usman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, u tɛ mawuludi dɔn, u ma mawuludi kɛ, u ma mawuludi kɛ sariya ye. Fuqahaw sahaba, sahabaw ka dɔnnikɛbaga minnu tun bɛ, u ka fuqahaw minnu tun tɛ mawulidi dɔn. Ammatu sahaba, sahabaw tɔ, u tɛ mawulidi dɔn, u m'a fêter. Ayimmatu tabiina, u tɛ mawulidi dɔn. Ayimmatu tabi tabiina, i tɛ mawulidi dɔn. Awa diina dɔ tɛ nin mawulidi. Mɔgɔ minnu ka sira dɔn, ahalil jayg wa dalal, mɔgɔ minnu jɛngɛnen don, mɔgɔ minnu ye filibanti ye, mawulidi ye olu de ka sira ye. A shiya li fatimiyuna al ubediyuna, shiyaw arrafidaw, n'u b'a fɔ fo fatimiyuna, u y'u danbe ka taa ciden denmuso Fatumata ma, juluman wa juran wa buhutana, tɔɲali ni nkalon, tɔɲani ani nkalon fi kirikiri, k'u yɛrɛ danbe ka taa Fatumata ma, k'a sɔrɔ arrafidaw lesiri bɔra yahudiyaw de la. Dɔw ko majusiyaw de don, dɔw ko mulhida don, minnu ko n t'a si la. Arrafidaw bɔra olu de la, olu taar'u danbe ka taa Fatumata ma. U bɔra yahudiyaw de la, dɔw ko bɔra majusiyaw de la, dɔw ko mulhida almalahida, k'u bɔra olu de la. Olu de y'u yɛrɛ danbe ka taa Fatumata. Ayiwa olu de ye mawulidi don diinɛ kɔnɔ, rafida alubediyuna alifatimiyuna. Mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ o ma mawulidi don diinɛ kɔnɔ. Yala hadamaden, i bɛ tugu Abubakari de kɔ wa, ka tugu ewa Umaru kɔ, ka tugu Usumana kɔ, ka tugu Ali kɔ, ka tugu Sɛnfɛnw kɔ? I bɛ tugu ninnu de kɔ wa, ou bien e bɛ tugu rafidaw de kɔ, e bɛ tugu siyaw de kɔ, filibantiw? Nin tɛ jahiliya dan ye. Adamaden bɛ tugu kalifa 4 ni sɛbɛw tɔ de kɔ wa, ou bien aw bɛ taa tugu rafidaw de kɔ, olu de min y'o min don diinɛ kɔnɔ? U ye kutubaw n'a tɔ dafa. Donc an bɛ min fɔ nin yɔrɔ la, o ye nin de n balima, nin mawulidi min filɛ nin ye, Diina dɔ tɛ, a tɛ se ka fara diina kan abada. Bidiya filibantiya, bidiya filibantiya, mɔgɔ o mɔgɔ b'a kɛ, i ni junubu de bɛ bɔ a la, baraji kɔni tɛ. Iyakum muhadasatul umur fa inna kulla muhadasatu bid'a wa kulla bid'atu dalala wa kulla dalalatu fi nar. Fili bɛɛ bɛ tasuma de kɔnɔ. Bidiya de fili de, bidiya mawulidi ye bidiya de fili de don, tasuma baara de don, bidiya de don, lesiri t'a la diina la. Hari minnu b'a kɛ dɛ, anw b'a kɛ dɛ ka ciden ka ɛwa kosuma de ɲɛnamaya, ka ciden kosuma. E salli wele min bɛ kɛ farida salli duuru in na, o ye ciden kosumali ye. I bɛ se wa tahiya min fɔ i ka farida salli kelen kelen la, o ye ciden ka kosuma ye. I bɛ bato bato kɛ, n'i b'a kɛ ni kalasi ni ciden batoli, o bɛɛ ciden ka kosuma de ye. Ni ciden ka kosuma danna e ka san yɛlɛma san yɛlɛma ka su kelen de la, ciden bɛ kosuma, o ye kosuma de. San yɛlɛma san yɛlɛma su kelen, o de ciden ka kosumali ye. Donc ninnu ye hujaw de, ninnu ye subuhatu de, delila t'u bolo ninnu na. Balimaw, awa, mɔgɔ o mɔgɔ b'i ka nafolo finanse ni dɛ, ka misiw bɔ, ka wariw bɔ, ka mɔgɔw la dumuni ye, u nkalontigɛlaw, u ewa u sulibantiw. Inna kathira min al ahbar wa ruhban la yakuluna amwala nas bil batili. Olu wali nafolo dunnaw, u ne ta na sigi k'a fɔ ko dɔrɔmɛ kelen ko n'i ye a finanse mawuludi la, ko a ka fisa lailatul kadiri sarakati bɔ ye. E bandi wali nafolo dunna, tromperie, n'i bɛ hadamadenw tromper k'u ka nafolo minɛ u la, mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka wari don a la, i ka wari tiɲɛna fu, baraji den kelen t'i ye. Ayiwa, fo yomal kiyama dɔ, Ala k'i ɲininka wari in fana la dɛ, parce que i y'a don yɔrɔ min, a don yɔrɔ tɛ. Ciden ko man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Wa fi riwayati man ahdasa fi man, ciden ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddun. Wa fi riwayati man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddun. A ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye ko kura don nin diina la, ne min yamari, i ka baara bɛ segin ma. Ni mɔgɔ mɔgɔ ye baara kɛ nin diina la, ne min yamari, i ka baara bɛ segin ma. A bɛ hadisa dɔ la, lana Allahu man awwa muhdisa. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ bidiya mɔgɔ dɛmɛ bidiya kɛli la, i dangalen don Ala fɛ. Ciden ka hadisa de don dɛ, lana Allahu man awwa muhdisa. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ bidiya mɔgɔ de dɛmɛ ni mawulidi la, ka misiw di, ka wariw bɔ, ka nafolo finanse, ciden ko ari dangalen don Ala fɛ, baraji kɔni tɛ minɛ. I wari bɔra, i kasarala, i ka wari taara, i dangara fana. Ala k'an kisi k'an tanga. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.